kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fulamuso Fanta Sidibe bi dɔnkibaru sigira ɲɔgɔn kan fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Seyidu Sila maraka faama. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na alamisa juin kalo tile 28 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a y'a jira kunungo k'a fɔ k'a b'a ka taama jɔ nansara jamana kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ ko kana fura ɲini administrateur civil olu ka baara bila la da bɛ se ka sigi o la cogo min na kalata labɛn waati. Baarabolo kɛra baarabolo min n'a bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ kofɔ ka ɲɛsin baarabolo fila mɛruli ɲɔgɔnna n'o bɛ PCA ani GIRE n'a bɛ o kofɔ o kɛra taratadonya tɛmɛlen dunanjigiso la Manden. Baarabolo in a bɛna kɛ juin kalo tile 26 de k'a kun cɛ juin kalo tile 28 san 2018. Ngwara daba kongolɛw fɛ yen n'ale bɛ kɛrɛfɛ mɛru la jamana wɛrɛ kɔnɔ n'o ye Moïse Katumbi ye a ka kiriko o bɛ sen na ka jira k'a fɔ k'ale ye mercenaires ta ka waleya cɛjuguw kɛ. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisan dɔɔni na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga ale kun ye taama dabɔ ka taa nanzara jamanaw kɔnɔna na n'a daminɛra ni pari ye Faransi faba a ko a bɛ dansigi a ka taama in na k'a jɔ ka segin ka na faso ba Maliba kɔnɔna na ka na fura ɲini baarabila la n'o ye administrateur civil olu ka baarabila ye ni o nana waati la kalata labɛn olu bɛ senna jamana ɲamaya sigi kalata n'a ta ko fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 k'o nata kɔnɔ administrateur civil nɛndonya tɛmɛlen olu ye dɔgɔkun kelen baarabila olu y'o dabɔ ye ɲinini kɛ gouvernement fɛ k'a fɔ u ye bɛnkan sɛbɛn min k'u ni ɲɔgɔn cɛ ni o bolonɔbila kɛra novembre kalo tile 4 san 2001 ko ɲɛdama ka kɛ o la lajɛli tɔrɔmɔyɔ min kan ka d'u ma ɲɛdama ka kɛ o la yaasa u bɛ se ka kanabila sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na cogo min na ani ka lakana k'o ta ka ɲɛsin u ma nka administrateur civil ninnu u ka syndicat ɲɛma Usman Christian Jara ale y'a jira k'a fɔ ko Sumelu Bube Mayiga k'a solila a ma taama k'a sababu kɛ waati min a bɛ bɔ Bamaliba kɔnɔ yan ka taa Faransi jamana taama in na ko y'a sɔrɔ olu ka baarabila a ko bɛ senna ko n'a a guana n'a a ko ale bɛ segin ka na ko na fura ɲini o la k'o tɛ olu kama ye o ye a yɛrɛ ka tɔnɔw o ɲinini ye baarabilakɛla ninnu administrateur civil u ko jaabi jɛlen nɔgɔ tɛ mun na ni tigɛ bɛ sigi a kan gouvernement ka o de ɲɛ yira olu la k'olu dan tɛ gouvernement na bilen olu dan tɛ jamana fanga marabaaw la. ɲɔgɔnna jɛrɛ o waleyara a tun bɛ ɲɛdama fɔ ka ɲɛsin baarabolo fila ma minnu mɛrula ɲɔgɔn na gestion intégrée des ressources en eau bakuruba fɔla PCA filanan o ye GIRE ye o dayɛlɛla taratadonya tɛmɛlen dunanjigiso la Manden a baarabolo in a bɛna waleya juin kalo tile 26 de ka taa bila juin kalo tile 28 na san 2018 bondakun kan maa minnu bɛ yen n'olu da bɛ don GIRE ko in na olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko fo yɛlɛma ɲɛdama kura de ka kɛ sɔrɔbolo marabolo cogoya la jiko lahalaya la an ka jamana kɔnɔna na san 2 ani tila o tɛmɛlen kɔ nin baarabolo in dabɔlen n'u ko ma ko programme conjoint d'appui à la gestion intégrée des ressources en eau potable ji sɔrɔbolo siratigɛw olu bɛ se ka mɛru ɲɔgɔn na cogo min na yaasa ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔfɛn ye a baarakɛlaw olu y'a jira k'a fɔ u kɔni bɛ ka wulikajɔ de kɛ dankun na ka jateminɛ kɛ baara minnu kɛra yalima olu jaabiw ye jumɛn ye o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ PCA GIRE ale bɛna baarabolo kura fɛɛrɛw de sigi sen kan yaasa u ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na Pays-Bas ale ka nɔbilama min tun bɛ nin kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ baara dayɛlɛ waati k'a fɔ nin fɛɛrɛ minnu filɛ nin ye n'o ye ɲɛdama kuraw ye ka se ka sɔrɔbolo kuraw k'olu jidi jiko bondakun kan ko jamana kɔnɔna na k'a bɛ ɲɛtaa sira a b'o taamali ko fɔ. Farafina bondakun kan ngwara daba min bɛ Kongo jamana kɔnɔna na n'ale bɛ yɛrɛ kalifala jamana wɛrɛ la n'u kama Moïse Katumbi ale ka kiriko a bɛ senna u y'a ka kiiri u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila ka taa octobre kalo tile 10 na u ka faaba kɔnɔ kunungo Kinshasa kiiri tigilamaw olu y'o waleya n'u ko ma ko u ka cour suprême jalaki min tigɛ sin bɛ Moïse Katumbi la ngwara daba do Kongo o de ye k'a fɔ k'ale mercenaires de ta k'olu bila baara cɛjugu la kiribonda la kanubaga maa 200 ka taa maa 300 bɔɲango la olu kɔni tun bɛ yen ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ko o walew ta ka ɲɛsin a ma nin cɛ min filɛ ale ye
gouverneur kɔrɔ de ye Katanga. Waritigiba don, nafolotigiba don, wa cɛbɔ don u ka jamana ɲɛmaaya sigi kalata la. A y'i kanbɔ décembre kalo tile 23 nata in. Jateminɛw la ni Joseph Kabila n'ale kan ka koso ni kasaw cɛ ka wa wɛrɛ, o y'ale ka faamaya dan ye. Nin cɛ min filɛ Moïse Katumbi Ngwara Daba Congo, a bɛ yɛrɛ kalifa la Bruxelles jamana de la kabini san 2016 sa waatiw. A y'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 24 ani août kalo tile 8 furancɛ la k'ale bɛna a ka cɛbɔya sɛbɛnw ladon Congo kɔnɔna na jamana ɲɛmaaya sigi ɲinini hokumu kɔnɔna na. Wulikajɔw fanga tigilamaw yaasa Katumbi a kana se k'i kanbɔ jamana ɲɛmaaya sigi nɔfɛ cogo minnu na, ko jalaki caman kɔni bɛ ka taga ɲɛsin a ma ani sɛbɛn batobaliya caman ani sɛbɛn nɔgɔlen caman yaasa a kana se k'i kanbɔ cogo min na. Yefege maa 6 Banyango olu ko k'olu ben'u kanbɔ Malawi ka kuma yaasa dan bɛ se ka sigi cogo min na waliya cɛjugu minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maa farikololajɛ ninnu ma n'o ye yefege ninnu ye. A bɛ association kɔnɔna na n'o ye yefege olu ka lahalayaw ma APAM bakuruba fɔ la, u ko u ka maa 6 bɛna kɛ cɛbɔ ye yaasa u bɛ se ka kɛ wasaden ye cogo min na, yalima u ka kɛ jamanadenw ka maa sugandilen ye nagakɔrɔla na n'o ye conseillers ye yaasa u bɛ se k'u ka hakɛw k'olu makaran cogo min na n'o ye yefegew ye. Nin bɛ dan sigi maraka fama ka journal Bambara la bi alamisa juin kalo tile 28 san 2018. N'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambaraw lamɛn, aw bɛ taa cakɛbaranin bɔlɔlɔ kunnafoni diyɔrɔ malizoom.net n'an ko ma journal en ligne. A bɛ maraka fama ka kunnafoni dilenw fo ka taa se a ka journal Bambaraw a b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ye ani kunnafoni jataralenw. Fanta Sidibe ni ne bɛ bita kuncɛ, a b'a fɔ an lamɛnjɛkulu ye k'u ni ce u ka kulomajɔ la, hakɛto bɛ nin kan. Salamu Amadu.